Lamɛnbagaw salam aleikum. Feere an ka bɔlɔlɔw kan n'u b'a wele ko internetu sanfɛ n'u b'a wele ko danaya sugu a bilala sen ka sibiri don n'o ye août kalo tile 29 ye hôtel Radisson na. Madame Jabate Fatumata Sango a bɛ ladilikan di an ma waati kan an bɛ waati min na sisan n'o ye samiyɛ ye. Almaɲi maa minnu ni u banna maski doni ma u nun na u kɔni u yera a Berlin kare kɔnɔnaw la. O ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi jɔn minɛ tile 10 hijira san 1442 don. Ɲɛta tele mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Société Aminata Konate a ye kɛnɛ dɔ dayɛlɛ a ye maaw fara ɲɔgɔn kan sibiri don n'o ye août kalo tile 29 ye an ka dunanjigiso min n'u b'a wele ko Radisson n'a filɛ nin ye Bamakɔ ka kɛnɛ bila sen kan kɛnɛ min ni u b'a fɔ a ma ko plateforme n'o ye jagokɛ kɛnɛ ye n'u y'a tɔgɔ da ko danaya sugu o ye feere an ka bɔlɔlɔw kan ni dɔw b'a wele fana ko internetu sanfɛla la a kɛra maa caman ɲɛna maa minnu ni olu kɔni ye société jɛɲɔgɔn ye tele ɲɛta to a la Mayimuna Kulubali ani Layi M Tarawele olu tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ k'u lamɛn. Baara yɔrɔ min ni a b'an ka jamana kɔnɔ ni a tɔgɔ ye Société Aminata Konate ni bɛɛ ko a ma ko baramuso olu ka laɲini ye yaasa nafɛnw o ni a ɲɔgɔnnaw malidenw bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la fo ka taa se farafinna bɛɛ lajɛlen ma o de okumu kɔnɔna la u ye fɛɛrɛba dɔ sigi sen kan ni o koromo karili baaraw kɛra kunungo hôtel Radisson na Bamako o baara tɛ dɔwɛrɛ internet sira fɛ maaw bɛ se ka u ka sanu kɛ cogoya min na ani ka u ka produit laɲini k'u to hali u ka salon kɔnɔnaw la ni o kɛlen bɛ k'o plateforme tɔgɔ da ko e-commerce danaya sugu ni jɛkuluba ye ɲɛmaaba ni o ye Société Aminata Konate baramuso ale tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ k'ale ka laɲini o ye musow ka lafiya de. Bon bi wele bɛ tali kɛ e-commerce la ne bɛ jamana caman diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi ale bɛ diɲɛ jamana caman kan. Bon maintenant a tun ma se Mali la yan kosɛbɛ kosɛbɛ ko kura don Mali kɔnɔ yan ka se ka sanni kɛ ka to i sigi nɔ la an ka se ka gɛrɛ clients na feerefɛnw ka se ka gɛrɛ clients na fo ka salon kɔnɔ a ka gɛrɛ clients na fo ka sokɔnɔna la o de tɔgɔ ye n'a fɔ e-commerce bi an ye danaya sugu de créer a tɔgɔ de ye danaya sugu ye pour que a ka se ka mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔna la ani Mali kɔkan bɛɛ bɛ se ka i sagona fɛn i mago bɛ fɛn fɛn na ka se k'a sɔgɔ fi i sigiyɔrɔ la bon o la an b'o de kɛnɛ kan a dabɔlen don bi ka se ka commerçants dɛmɛ a dabɔlen don ka se ka Mali opérateur économique bɛɛ dɛmɛ parce que an y'a dayɛlɛn o de kama pour que Mali commerçants minnu bɛ yen ne minɛn b'u bolo ani minnu bɛ usines créer n'u tɛ se k'u ka marchandises feere u fana bɛ se ka sugu sɔrɔ cogo min na u bɛ se k'u ka minɛnw feere Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na o hukumu kɔnɔna la bi an filɛ ka nin plateforme ne sigi maliyɛn bɛɛ kama walasa i bɛ se ka taa danaya sugu kan cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ internet sira fɛ ko a baara ka nɔgɔn kosɛbɛ telefɔni ka k'i bolo walima telefɔni ka k'i bolo internet bɛ telefɔni min na hali n'o yɛrɛ fana t'i bolo k'i bɛ se k'a sɔrɔ i n'a fɔ u b'a ɲɛfɔ cogoya min na a ka sɔrɔ so a bɛ sɔrɔ ni telefɔni ye i ka ordinateur ni WhatsApp b'i kun i mago bɛ minɛn na hali ni WhatsApp t'i kun hali ni telefɔni Android t'i bolo i bɛ weleli kɛ i mago bɛ fɛn fɛn na u bɛna ka n'a d'i ma fi sigiyɔrɔ la Mali fan bɛɛ livraison ye dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn de. Ni kɛnɛ kofɔlen in kan fɛn min kɔni ye maa caman ye u bɔra kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baramuso ni maa minnu ni olu kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni an b'a fɔ olu ma ko partenaires wa a maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko olu kɔni nimisi wasara kosɛbɛ ni Société Aminata Konate baramuso a ka nin hakilina ɲuman ye nin ye ko wa ko hali bi k'u ka tigɛ di ɲɔgɔn ma k'olu kɔni bɛ to sen kan yaasa maa wɛrɛ bɛ se ka ɲɛbɔ an ka jamana yɛrɛ fɛ cogoya min na kunnafonidilaw fana ma to kɔ nin kɛnɛ kofɔlen kan ni olu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ bɔra ɲininkali caman bɛ yen nɔ minnu ni u y'o olu sɛmɛ Société Aminata Konate baramuso maaw la ni olu ɲininkaliw jaabira kɛnɛ yɛrɛ sanfɛ yen nɔ baramuso ɲɛmaaba a ye welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila Maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnakaw. Bon kumakan laban bɛ ne bolo o de ye k'a yira maliyɛn bɛɛ la an k'an jija an yɛrɛ ka ko la parce que nin ye made in Mali ye 100% maliyɛnw de y'a dilan a dilanna maliyɛnw de kama a sigira maliyɛnw de fɛnɛ kama bon hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u jija Mali tɛ bɔ nɔgɔ la ni anw yɛrɛ tɛ
Mali se ka bɔ nɔgɔ la cogo si la ni an ma ba dɔn an yɛrɛ ka fɛnw na Mali se ka bɔ nɔgɔ la cogo si fo maliyɛnw yɛrɛ k'u cɛsiri k'u jija o la ne ka kumakan laban ye min ye o de ye bamananw ɲuman na a ye n dɛmɛ ka n ka wara fa o ka sɔrɔ wara bɛ Mali maliyɛn jeunes yɛrɛ a kunkolo b'olu bolo quoi bon o hukumu kɔnɔna la sisan an b'a ɲini Mali jeunes fɛ ka ɲini population fɛ ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ o de ye fɛn fɛn bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ an ka fadenya k'a bɛɛ k'anw yɛrɛ fɛ yan o la don min na ni da tuguna an da la i b'a sɔrɔ an mago bɛ fɛn fɛn na an bɛ se k'a sɔrɔ anw yɛrɛ bara bon o de ye ne ka welewele ka da ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma diɲɛ bɛ yɔrɔ min na komi bi ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kunna donni na bi bi in na bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ka minɛnw de san bon maliyɛnw bɛ ka jamana wɛrɛ de minɛnw san a dun ɲama la bi an b'an kelen na bi o la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ Made in Mali an ka se k'o don ba la an ka jɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ fɛn min ye yan fɛnw ye a tɛ se ka don ba la cogo si n'anw yɛrɛ tɛ nin tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ se ka fɔ an musow an lafiyara kɛrɛnkɛrɛnniyala muso minnu ni téléphone portable b'u bolo fo ka taa se minnu ni olu bɛ internet sira fɛ o ni a ɲɔgɔnna i bɛ se k'i to i siginɔ la walima i ka salon yɛrɛ kɔnɔna la i mago kɔni bɛ baramuso ka produit min na i bɛ se k'a ko fɔ u bɛ taa di i ma fi i sigiyɔrɔ la fo ka taa se minɛ yɔrɔw ma olu bɛɛ lajɛlen commande bɛ se ka kɛ u fɛ dɔrɔmɛ 100 Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko ala ka na société ɲɔgɔnnaw caya an n'a hakilina ɲumanw an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la Mali bɛ waati kɔnɔ sisan n'o ye sigiɲɔgɔn gɛlɛya politiki gɛlɛya ani nafasɔrɔ siraw gɛlɛya ye kabini waati la o de kɛra sababu ye min ni Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni bɔra jamana ɲɛmaaya la kalo tile 18 fɛn min ye kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o kɔni ye kɛnyɛrɛ ye kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Mahamane Idal Traoré ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a yɛrɛ ka hakilina sɛgɛsɛgɛliw kan Amadu Ɲambele ani Mohamed Jakite olu de y'a ka sɛgɛsɛgɛliw ta an ka jɛ k'a lamɛn a bɛ kalo caman bɔ an yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ ka taa se Mali yɛrɛ duguba wɛrɛw ma hakaja maliden minnu yɛrɛ sigilen don jamana kɔ kan lamagaw kɔni tun bilalen don sen kan k'a ɲini Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka walan sɛmɛ ni o yɛrɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a barata Malika fanba o de ye kala fili Ibrahim Boubacar Keita ye san 2013 mun dun y'a to nin waati laban ninnu na nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen nana Ibrahim Boubacar Keita sɔrɔ san 7 in kɔnɔ mɔgɔw les gens ont été déçus mɔgɔw hakili a bɛ kɛ mun ye a ma k'o ye au lieu que ale ka se ka solution sɔrɔ au contraire dɔw de farala problème kan Mali kɔrɔnfɛla ça ne va pas centre ça ne va pas hali sud yan yɛrɛ sécurité tɛ yan donc mɔgɔw desira ka fara gɛlɛya mun nana jamana in kɔnɔ jamana gɛlɛya ces derniers temps là jamana gɛlɛyara nana trop si tu vois les enseignants don o don grève san 7 an denw tɛ taa kalan na uniquement pour des négociations. Mais il suffit seulement que Akafanga ka menacé pour qu'à article 39, mon charia de ba dit enseignant nous akafo ne a do masisa. Charia be mundi, amase ika dit. Donc on peut voyez grève vous. Diamant bed, c'est-à-dire les gens ne sont pas satisfaits. Donc grève vous d'amenena, mouvement d'amenena, mécontentement d'amenena, c'est remis vraiment à Dessara. Na Dessara. À Dessara. Donc l'armée était obligé à Fangajo parce que c'est ça l'armée. C'est que les gens oublient. Patriote tout le temps. Donc et surtout que Djolibo il y a eu mort d'homme. Donc l'armée a intervenu pour arrêter vraiment ce qui s'est passé. Kabiri Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga dafirila tarata min bɛnna utukalo yɛrɛ tile 18 ma kuma min kɔni tagani ka segin bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi a ka ja farafina yɛrɛ tile bi bolo bɛɛ lajɛlen kan o de ye camancɛla fanga nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko transition a waati kuntagala janya ka taa se maa min kan ka suganti ka k'a ɲɛma ye o kuma kɔni cayalen don anw ka jamana kɔnɔ. Bon transition an ka transition que transition sardasu a une civil be ka ɲagami ka transition kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an tulo bɛ kuma la CEDEAO b'a fɔ an ka transition kɛ civil ye alors que an dun b'a dɔn civil ninnu de ye jamana in se a bɛ yɔrɔ min civil ninnu 91 kana sisan à part Amadou Toumani Touré fɛn fɛn mun ye fanga ta a bɛɛ ye civil ye donc ça ne va pas il y a une déception donc aujourd'hui jamana in bɛ yɔrɔ min ni militaire ninnu yɛrɛ ma an dɛmɛ parce que c'est une situation de crise. Les militaires ouverts m'ont demain.
Ça ne va pas. Parce que quand on parle de militaire, rigueur dedans. Olu ni mission mundu madron ou bien mission ma. Donc en hakila transition sardasu ni civil de Kangake. Adjenya kanatame adjenya sans saba. Parce que do beka fo CEDEAO ko kalotan sankelen. Sankelen malika problème be romi. Sankelen atse kanyanabo. Ibeka yere kamanda to sans saba de. Donc sans saba akake transition ye avec transition nyuma. An bɛ don min komi bi malikaw bɛɛ lajɛlen de kan k'u tɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to anw ka jamana a mago bɛ ɲɛtaga min na o yɛrɛ bɛ se ka sabati. Kunnafonidila Mamani Idal Traoré y'i to nin hukumu kɔnɔna na ka wele bila ka ɲɛsin malika yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma min b'a to an yɛrɛ bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ani kolosuma o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na. C'est qu'en malien an kana kɔrɔtɔ an kana pressé Zena an bɛ ka an ka taa surtout k'an y'a daminɛ ni dɔɔni an ka taa dɔɔni bɛɛ tɛ se ka dɔ fɛn na donc mɔgɔ o mɔgɔ n'a taara an ka tugu kɔ pour que an ka se ka Mali kura dilan pour que sini ma kɛnɛ sini an ka n'a fɔ an nimisara. K'aw ladɔnniya k'a fɔ wele kɔni tun bilalen don kununko an ka jamana maaba caman ma min b'a to an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ a ka se ka bɔ o degun kɔnɔ. Sɔrɔsilakaw fɛ n'u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ CNSP n'u yɛrɛ kɛra sababu ye ka dansigi Ibrahim Bokar Keita ka fanga la olu kɔni tun ye wele bila maaw ma kununko hali ni y'a sɔrɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati natɔlaw la ka sababu kɛ labɛn yɛrɛ sabatiko ɲuman ye ka dugawu kɛ basigi ani kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ. Farafina jamana minnu n'u bɛ kulu kɔnɔ kulu min n'u b'a wele ko CEDEAO olu kɔni ye ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen n'o ye août kalo tile 28 ye ɲɔgɔnnajɛrɛ kɔni kɛra télévision fɛ n'u b'a wele ko visio conférence u kumana fɛn min kan o ye Mali u ye a yira k'a fɔ fɛn min ye u kɛlen don ka ɲangili minnu ta ka da Mali kan n'o ye sanction ye k'olu bɛ to a nɔ na ni jɛkulu in kɔni jamana ɲɛmaw n'o ye farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmaw ye u kɔni ye a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga an ka jamana kɔnɔ yan nɔ k'a kana tɛmɛ san 1 kan. Abdou Ouattara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko la an ka jɛ k'a lamɛn. Farafina kilebiyanfanw ka faraɲɔgɔn kan kuluba min n'a bɛ wele ko CEDEAO u ye sigi dɔ kɛ jumadon ka sanga ni Mali yɛrɛ gɛlɛya ye a yirala k'a fɔ u kɔni ye bɛnkan min kɔni sɔrɔ o de ye camancɛ fanga ka sigi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ san 1 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. Farafina jamanaw ka faraɲɔgɔn kan kulu in jɛkulu ɲɛma n'o ye Mamadou Issoufou ye n'o ye Niger yɛrɛ président u kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila sen kan fɛɛrɛ ɲuman ka se ka sɔrɔ camancɛ fanga sigili la an ka jamana kɔnɔna na. U y'a laɲini fana k'a fɔ maa min kan ka kɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye ko o ka kɛ jamanaden gansan dɔ ye o hakilinaw ni fintigilakaw ka hakilina ma se ka taa ɲɔgɔn fɛ ka sabu kɔni kɛ fintigilakaw y'a yira k'a fɔ min ye ɲɛmaaya kɔni ye o kɔni dira colonel Assimi Goïta ma ale de kɔni bɛna camancɛ fanga yɛrɛ baaraw kɔni kɛ nka CEDEAO maaw kɔni hakilina min kɔni fɔ o ni fintigilakaw ka hakilina ma kɛ kelen ye cogoya si la. CEDEAO jɛkulu ka sigi yɛrɛ kɔnɔna na u y'a laɲini fana k'a fɔ ko marabolo ɲɛma fana u ka kɛ jamanaden gansan ye barisa hakilina min bɛ olu la fanga ka se ka di jamanadenw ma walasa u ka se ka baara yɛrɛ kɛ kalafilikɔrɔw ka se ka bolo da olu kɔni t'a fɛ cogoya si la fintigilakaw sen ka don o walew la k'o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana yɛrɛ ma. CEDEAO maaw kɔni ye ɲɛfɔli kɛ fana k'a fɔ maa min bɛna kɛ camancɛ fanga ɲɛma ye fo ka taa se a marabolo ɲɛma ma olu si kɔni tɛna u sen don kalafili yɛrɛ nata la min bɛna kɛ jamana ɲɛma choisi kalafili ye san 1 nin kɔfɛ barisa u ka laɲini na u b'a fɛ camancɛ fanga ka kɛ san 1 kɔnɔna na o kɔfɛ min ye jamana ɲɛma choisi kalafili fo ka taa se wasaden kalafili ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka bila sen kan. CEDEAO maaw ko u b'a ɲini fintigilakaw fɛ n'olu yɛrɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ min bɛ wele ko CNSP fo u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye fanga yɛrɛ ka se ka jamanaden gansanw ma joona joona walasa min ye kalo 12 jamana ka se ka basigi ale ni kalafiliw baaraw ka se ka bila sen kan. CEDEAO maaw ko olu kɔni siralen don barisa san 2015 waleya min kɔni kɛra fintigilakaw kɔni fɛ ale ni u y'u sen don camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra gɛlɛyaba ye an ka jamana yɛrɛ ma olu kɔni t'a fɛ cogoya si la o ɲɔgɔnna ka kɛ an ka Mali kɔnɔ tuguni o de kɔni kɛra sababu ye k'u b'a laɲini fintigilakaw fɛ u ka segin ka taa u ka dagayɔrɔ la n'o y'u ka kan kɔnɔnaw ye min ye fanga yɛrɛ kɔni u k'a di jamanaden gansanw ma walasa bɛɛ ni basigi ni kolosuma a ka se ka sabati ka sanga ni waleya ninnu ma. CEDEAO maaw kɔni ye jɛkulu dɔ bila sen kan jɛkulu min bɛna i ɲɛmada walasa u ye laɲini minnu kɛ olu ka se ka sabati fo ka taa se farafina jamanaw ka faraɲɔgɔn kan kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Union Africaine a yirala k'a fɔ fana u bɛna mabɔ olu fana
fana na olu bena o ɲamada baara ninnu fɛ fo ka taa se diɲɛ sigilanni ka jɛkulu tɔnba min n'a bɛ wele ko Nations Unies maa dɔ bena bɔ olu fana fɛ o fana bena fara jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka to ka baaraw yɛrɛ jate minɛ n'a bɛ ka taa cogoya minnu na ɲangini minnu kɔni binnen bɛ Mali kan a yirala k'a fɔ ko ɲangini ninnu ma wuli cogoya si la barisa CEDEAO jɛkulu maaw ko n'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la olu kɔni bɛ ka finitigilakaw ka jɛkuluba in n'o ye CNSP olu bɛ ka olu de makɔnɔ laɲini min kɔni kɛra CEDEAO mɔgɔw fɛ ni u sera ka o labato ɲangini min binnen bɛ Mali kan u b'a wuli ka bɔ Mali kan a yirala k'a fɔ fana ko CEDEAO kan ka sigi fana kɛ septembre kalo tile 7 Mali kunkanko ko la walasa daɲuman ka se ka don Mali yɛrɛ gɛlɛya in na bɛn ani basigi ni kulosuma ka se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An bɛ waati min na maa kan ka kunnafoni a waati la kosɛbɛ ka sabu kɛ bɛɛ b'a dɔn an bɛ sɔmiɲɛ de la an ka jamana kɔnɔna na o dun fɛn min ye an ka jamana fana kɔnɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen nɔ minnu kɔni ɲɛsilen don samiɲɛ kɔni jateminɛw kan a fiɲɛw jateminɛ kan n'u b'a f'u ma ko météo maaw olu de bɛ waatiw bɛɛ lajɛlen filɛ an gɛrɛla maa na Fatumata Sango ye a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna ka bilasirali caman kɛ an ye waati min ni an filɛ a kɔnɔ bi Sumu Yatara de ye ɲininkali k'a la an ka jɛ k'a lamɛn. A bɛ mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko samiya sera a kuncɛyɔrɔ ma nka samiya kɔni o bɛ a camancɛ la o kunnafoniya ninnu dira météo jabala yɛrɛ la. Bon n'an ye jateminɛ kɛ samiya tɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma fɔlɔ parce que an ka ɲinɛ jateminɛw y'a yira na ko samiya kuntala ka jan donc samiya b'a a camancɛma yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana fan caman fɛ donc a bɛ se ka sigi ni min ye i n'a fɔ an ka jateminɛw ye min fɔ an ye depuis avril kalo la k'a fɔ ɲinɛ sanji min bɛna Mali kɔnɔ a tɛ kɛ sanji dɛsɛlen ye sanji mun bɛna samiya daminɛ fo ka taa bɛ a laban na n'i y'a sanjiw farala ɲɔgɔn kan k'a ka ca Ala fɛ sanji ninnu bɛ kɛ sanji caman ji caman soit a ji bɛ caman caya ka dama tɛmɛ soit a bɛ kɛ hakɛma ye. A kɛra samiya wagati fɛ mɔgɔ kan k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ ani i mago ɲɛ minɛnw o tɛ se ka sabati kosɛbɛ k'a sɔrɔ i tɛ wagati lahaliyaw kɔni dɔn. Donc ka ta bila ka taa se samiya kuncɛli ma an bɛ se ka min fɔ an balima bɛɛ lajɛlen ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ ji tɔ bɛ sira la ka nalen donc an ka tile 10 nata jateminɛw fana ye min yira an na k'a fɔ ji mun bɛ nalen Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ dɔw bɛ se ka ji camanba sɔrɔ ji mun bɛ se ka kɛ ji damatɛmɛnenw ye donc an m'o ye an ka jateminɛw kɔnɔ. Samiya b'a camancɛ la nka o bɛna ta jizon kɔni ye tiɲɛni caman kɛ o kunnafoniyaw dira protection civile maaw yɛrɛ fɛ. Ani protection civile mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ olu de ka baara bɛnnen don n'an ko sanji bɛ na n'an nana a ye mun kɛ olu ka kunnafoniya min sera ma o ye k'a fɔ Mali région tɛ yen nɔ ji ma tiɲɛni kɛ région min na nka ji ye tiɲɛni min kɛ sanji nadon jiw de don ji tiɲɛni ye suguya fila ye anw fɛ ni baw fara o bɛ jizon la nade o bɛ jizon latigɛ wala ni tile kelen san nana a bɛ se ka kɛ jizon ye donc tiɲɛni fɛn fɛn nana an ka jamana kɔnɔ ɲinɛ san kɔnɔ a tiɲɛni ninnu bɛɛ sɔrɔla tile kelen san de fɛ donc Mali fan 14 fan bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a ye k'a fɔ région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugu dɔw bɛ yen nɔ ji ye tiɲɛni kɛ o dugu kɔnɔ. Wagati lahaliya doni sira surumani o kɔni bilalen do sen kan arajo tele fo ka taa se telefɔniw bɛɛ lajɛlen ma yaasa an bɛ se ka hakili to an yɛrɛ la cogoya min na. Bilasiralikan min bɛ ne bolo k'a fɔ an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ka météo lamɛn ɲinɛ samiya ji bɛ caya wala a bɛ tɛmɛ hakɛ kan donc u ka météo lamɛn u ka baara kɛ ni météo ye u ka a bila u kunna k'a fɔ météo bɛ yen adamadenw de kama k'u ni kisi ani k'u ka sɔrɔ fɛn kisi ni météo ko ɲinɛ samiya ji bɛ caya a kan ka fɛɛrɛ min kɛ i ka baara da hukumu kɔnɔ min b'a to i bɛ se k'i ka sɔrɔ yiriwa ou bien min b'a to ji tɛ se ka kasara se i ka sɔrɔ ma wala i ni ko ma i k'o fɛɛrɛw sigi i ka météo lamɛn diɲɛ don o don i bɛ baara o baara kɛ i ka baara kɛ ni météo kunnafoniya ye météo bɛ bɛɛ de kama. An kan ka da an ka jamana waati lahaliya dibaw la o bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ kisi an nɔfɛmaw fana bɛ se ka kisi ani an bololaminɛw. Sisan an ka communication siraw fɛ télé tɛ mɔgɔ mun bolo arajo tɛ mɔgɔ mun bolo a ka ca Ala fɛ téléphone bɛ k'i bolo donc réseaux sociaux kan an ye u ka page kura mun bɔlen don u ka kunnafoni ci cogo mun bɔlen don sisan n'o ye Facebook wala WhatsApp ye donc an bɛ kunnafoni nin dɔw ka diɲɛ don o don siɲɛ 2 siɲɛ 3 ɲɔgɔn a bɛ dépend kabanɔgɔ bɛ ka na cogo min
kuma dɔw yɛrɛ la n bɛ se ka kɛ parce que ni kabanɔgɔ dɔw ye farala ɲɔgɔn kan n'an y'a dɔn k'a bɛna tiɲɛni kɛ an b'a tagama se a bɛ ka bɔ yɔrɔ min a bɛ ka taa yɔrɔ min a bɛ na ji bɔ yɔrɔ min a tɛ ji bɔ yɔrɔ min an b'olu fana bɛɛ suit an ka réseaux sociaux kan donc ni télé tɛ mɔgɔ min bolo radio t'i bolo a ka ca Ala fɛ téléphone bɛ k'i bolo i bɛ se k'an suit Facebook kan n'o ye Agence nationale de la météorologie o page kan Facebook kan Twitter WhatsApp kan fana n'i ka numéro b'an bolo an b'a fara groupe kan pour que ka se ka kunnafoniyaw sɔrɔ. Samiya waati bɛɛ lajɛlen k'i hakili jigin kosɛbɛ bɛɛ k'i hakili jɔ fɛn min ye denmisɛnw ye k'u bila ka taa kungo fɛ u kelen an k'o bɔ an ka jɛ la farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Mauritanie kunnafoniw na u ka jamana ɲɛma kɔrɔ ni o tɔgɔ ye Mohamed Ould Abdel Aziz ɲiningali tɛnkura ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la RFI fɛ ni o ye kunnafoni cari yɔrɔ ye o kun ye a kɔni ka bɔli fɔlɔ ka kuma kabi a ye fanga kɔni bila kabi san 2019 uti kalo wagati la a ka wele in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔw olu de kɔni kun y'a wele ka ɲiningaliw sɛmɛ la o bɛ tali kɛ wari dungo juguya dɔw kan u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la san 2008 ka taa se san 2019 ma nka u kɛn bɛ k'a jalaki ni min ye ɲiningaliw kɔnɔna la a ma sɔn cogoya si la u ka nin ko fɔli min ni u kɛn bɛ ko a wele o kunna ko sababuya kɛ a jirala k'a fɔ ko kulu min kɛn bɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli bila sen kan ko a kulu maa bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko sanga sinamatɔnw de bɛ a ko kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka parti politique tɔn min ni o dɔnnen don fanga sinamatɔn na ni o ye Union pour la République o ni u ka fanga min bɛ u kunna sisan ni o ye parti au pouvoir ye o kɔnɔna la RFI maaw y'a ɲininka ko wagati caman min ni a y'o kɛ a ka jamana kɔ u y'a ɲininka ko a bɛ yɔrɔ min na ko a bɛ cogo di o yɔrɔ kofɔlen na a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ko pashima foyi kɔni tɛ ale la ko ale kɔni bɛ ka jalaki ni wariko minnu ye ko ale kɔni nɔ t'o la ko wa ko ale tɛna ni maa kofɔlen ninnu ka ɲininkaliw jaabi ko sababuya kɛ ko n'i ye maa ninnu jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna k'a fɔ ko nin ye ko labɛnnen ye ko wa ko ale tɛna u dɛmɛ ka ɲininkali ninnu jaabi la cogoya si la ko ale kɔni ye wagati min kɛ o yɔrɔ kofɔlen na k'i bɛna k'a fɔ ko a ye sɛgɛn caman sɔrɔ o kɔnɔna la u ka ɲininkali dɔw bɔra min kan ko yali nin jɛkulu kofɔlen min sigilen filɛ ko jɛkulu in sigira k'a to fanga de la wa walima a wulilen kɔ ka bɔ fanga la o kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ k'u filɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli minnu bila sen na k'a dɔw bɛ se ka kɛ minnu ni olu bɛ ɲɛsin ale ma ko nka k'a bɛ se ka kɛ k'a dɔw yɛrɛ tɛ ɲɛsin ale yɛrɛ ma nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko danfaraba kɔni yera k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale kɔni tɛna se ka seereya di min bɛ tiɲɛ yira walima min ni o fana tɛ se ka a yira o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko nin jalakisiw ninnu filɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko a caman kan ka kɛ maa minnu ni olu yɛrɛ bɛ u ka wasaso yɛrɛ kɔnɔna la k'olu de bɛ se ka nin jalakisiw ta a jirala k'a fɔ ko caman bɛ nin sɛgɛsɛgɛli mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ko sababuya kɛ k'ale i bɛna ye k'a fɔ nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ kofɔlen k'u kɛn bɛ ka jalaki ta ka bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la a burankɛ ni o fana tɔgɔ Mohamed Ould Busabu. Faransi jamana kunnafoniyaw la coronavirus kɛra k'u ka sɔrɔ jigi kosɛbɛ kɛmɛ sira la u ka sɔrɔ jiginna ni 13 ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ coronavirus ye dankarike u ka sɔrɔ la ka tɛmɛ Europe jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kan sabula coronavirus nalen Faransikaw donna confinement na mɔgɔ tɛ bɔ so kɔnɔ o kɛra sababu ye maa kun tɛ taa barakɛyɔrɔ la essence kun tɛ ta carburant jiginna wa dumuniko fana gɛlɛyara maa caman kɔni ma bitiki caman tun bɛ yen nɔ olu bɛɛ kun datugulen don coronavirus bana ɲɛsiraya kama o jateminɛ tilala k'a jira ko kabini san 1949 waati ko Faransi kun ma deli ka ni gɛlɛya ɲɔgɔnna ye u ka sɔrɔ kɔni na sira la nka ko confinement bannen mɔgɔw bɔlen k'u ka barakɛyɔrɔ siraw kɔni ta essence feerelaw b'a la k'u ka san wari kɔni sɔrɔ u b'a la ka surunya san 2019 sɔrɔ la dumuniko nasiraya fana na dumunitigiw fana b'a la k'u ka san tɛmɛnen kɔni wari sɔrɔ nka a tɛ n'a fɔ ɲina sɔrɔ b'a la ka kɛ u b'a la ka salon ta sɔrɔ de kɔni magɛ n'i y'a ye coronavirus ye dankari kɛ Faransi sɔrɔ la ka tɛmɛ États-Unis walima Allemagne sɔrɔ kan o ma sɔrɔ foyi fɛ Faransikaw ye confinement kɛ 100% États-Unis dun a kuma waleya tɛ ma hakɛ dɔ de kun bɛ bɔ ma hakɛ dɔ kun to so kɔnɔ ka fara Allemagne jamana kan ni gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ la coronavirus bana ɲɛsiraya kama de. Allemagne jamana maɲɛmaw masakɛw olu kɔni kɛmɛ ka hakilina kura min ta yaasa fɛn ye ka se ka fiɲɛ bana in kɔni kɛlɛ n'u ye coronavirus kɔni ye a jirala k'a fɔ ni ye Allemagne jamanaden kɔni sigi bakuruba 4 bɔɲɔgɔnko i n'a ye k'a fɔ fɛn ye bakuruba 3 bɔɲɔgɔnko bɛ olu bɛɛ kɔni diɲɛna k'a fɔ ko u na don o da fɛ ko nka fɛn ye bakuruba 1 ni o ye minorité ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko o kɔni tɛna jɛ ni o kɔni ye ko a bɛ waati jan bɔ ni o ye bɔli dɔ kɔni kɛ kabini u kalo tile fɔlɔ san 2020 ni o kɛla sababu ye ka se ka maa ba mu ka bɔɲɔgɔnko bɔ
ko yasa ka se ko nisɔngoya kɔni jira ka jira k'a fɔ fɛn min ye sariya kura minnu t'a la ko o tɛna jɛn ni o kɔni ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye sibiri ni o ye sibiri fana kɔni ye ko fɛn min ye Alimaɲi jamana kɔni kɔnɔna fɛn min ye nin maa kofɔlɔ ninnu ko u bɔla tuguni k'u ka nisɔngoya kɔni jira nka a jirala fana k'a fɔ o ka bɔli ko a bɛna gun fɛn min fana de la ko fɛn min ye Alimaɲi masakɛw ko u kɔni kun ye kibaruya dɔ kɔni di araba tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ ko yamaruya tɛna di maa si kɔni ma tuguni i ka bɔ ka se ka taama k'i ka nisɔngoya kɔni jira ko o de y'a to ni maa kofɔlɔ ninnu u bɔla nanga ka tila k'a fɔ fana sariya minnu t'a la coronavirus ka yaasa maaw na se ka o yɛrɛ lasago ani ka fɛn min ye nu datugula don ko o tɛ jɛni ni si kɔni ye u bɛ min wele ko geste barrière ko o tɛ jɛni ni si kɔni ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ bɔli min kun kɛla o tɛ kalo tile fɔlɔ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ka bana in kɔni jɛnsɛn ni o kun ye ɲɛfɔli kɛ kiribolo tigilamɔgɔw kɔni ye a jirala k'a fɔ juma tɛmɛlen kiribolo tigilamɔgɔw ko o kɔni ye o jalakiw ko o y'a bɛɛ kɔni fili wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa kofɔlɔ ninnu ka nin bɔli fɛn min ye sibiri bɔli ko a bɛ se ka kɛ a bɛ juguya ka tɛmɛ fɛn min ye tɛmɛlen kɔni kan ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye o ka jɛkulu fanga sinamatɔ jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko parti alternative pour l'Allemagne AFD ko o faralo kan fo ka taa se fɛn min ye jamana yɛrɛ maaba wɛrɛw ma ani maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ Alimaɲi jamana kan ni o ka hakilina kɔni bi o bɛ ka maa min ka hakilina kɔni jukɔrɔma ton don o de ye Hitler kɔni ye. Baɲumankɛ batonba min ni o tolen bɛ ji sanfɛla la n'u k'a ma ko Méditerranée ni baton kofɔlen kɔni ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔ ta ye ni sanga ani waati ni baton kofɔlen kɔni bɛ taa maa minnu ni olu b'u kɛ ji ka sira kan ka taa olu ni kisi baton yɛrɛ tɔgɔ ko Navire Banksy ni baton kofɔlen a jirala k'a fɔ ko a kɔni bɛ ji kan ni a tolen bɛ yɔrɔ kelen a kɔni tɛ ka se ka taa yɔrɔ si la o de kɔnɔna la u kɛn bɛ ka wele bila maa bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka taa dɛmɛ don ni baton kofɔlen ma o de kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ a kɛra sababu ye fo maa dɔ bɛ yen nɔ min tun bɛ baton kɔnɔmɔgɔ dɔ ni o fatura o weleweledakanw walasa ka taa dɛmɛ d'u ma o bilala juma utukalo tile 28 ka taa se bi sibiri utukalo tile 29 ma maa dɔw y'a jira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko yiri dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni oroziju de don ko ni o kɔni fɛnɛ kɛlen bɛ k'u minɛ ko nka ko nin ko in kɔni kɛlen bɛ jigilamisɛnyaba ye ni maa kofɔlen ni baton kofɔlen in bolo ji sanfɛla yɛrɛ la maa min ni o yɛrɛ ye ni baton bolila ye ni o tɔgɔ ye Louise Michel a jirala k'a fɔ ko a tɛ ka se ka taa ɲɛfɛ a tɛ ka se ka taa kɔfɛ nka a t'a dɔn a bɛna se ka maaw yɛrɛ lakana togoya min ni baton kofɔlen kɔnɔna la o de la a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka t'u dɛmɛ nin jikan sira in na baara min ni o baton yɛrɛ ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa dɛmɛ don maaw ma ni baɲumankɛ baton don ni Britannique ka se ko nin dɔnko tigilama dɔ de kɔni ye ni baton kofɔlen bila ji kan ka se ka don maaw jigi kɔrɔ a jirala k'a fɔ ko a bɔra Espagne kɔni pɔrda la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ wele ko Boriana kabi utukalo tile 18 ni a bɛ ji sanfɛ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen tele ɲɛta de ye kɛnɛ min ni aw bɛna aw ka kunnafoniw ta a la danaya de ye kunnafoni ko ye o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisigɛ la aw salamu aleykum.